31e épisode officiel du podcast présenté par Banema Sokoba et Nathaniel Dameli. Verset du jour du 23 février 2025. Psaume chapitre 46, le verset 11. Arrêtez, et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. Ce verset nous invite à faire une pause et à reconnaître la souveraineté de Dieu sur toutes choses. Dans nos inquiétudes et nos luttes, Dieu nous demande de lui faire confiance, car il règne sur tout l'univers. Prendre un moment pour s'arrêter permet de recentrer notre cœur et notre esprit sur celui qui contrôle tout. Dans la tranquillité, nous découvrons sa puissance et son amour. Aujourd'hui, reposez-vous sur la certitude que Dieu est au-dessus de toutes les situations. Laissez votre foi grandir en contemplant sa domination et sa fidélité infinie. Podcast présenté par Délivré par Christ, l'évangélisation par la musique. Ye anga podcasti sendanye bisabani kelena ye mimbe lase Banema Sokoba ni Nathaniel Dameli fe. Mikarido février kalo kile 23 san 2025 verset 40 ye Zaburu sura 46 verset 11. Ako aw ka sabali ka dɔn ko ne ye Ala ye. Ne bɛ siyaw kunna, ne bɛ dugukolo kunna. Nin verset bɛ a ɲini an fɛ ko an k'a dɔn ko Ala bɛ fɛn bɛɛ kunna. An ka kɔnɔganw ni an ka bɔgɔbinw waati la, Ala bɛ a ɲini an fɛ an ka an jigi da ale kan. Sabu a bɛ dugukolo kan fɛn bɛɛ kunna. Ka waati ta ka miiri, o bɛ a to an ka an dusukun ni an hakili da danfɛnw bɛɛ daba kan. Basigilenya kɔnɔna na, an bɛ bɔ a ka sebaya ni a ka kanuya kalama. I ka to hakilisigi kɔnɔ k'a dɔn ko Ala bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ. K'a ye aw ka danaya da a kan. Kɔkɔ k'a sɔrɔ a ɲɛ jɔlen bɛ a ka kuntigiya ni a ka kantigiya banbali la. Ni laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni fɔlikan ye.